waleɲumandɔnbaw ye bi ye alamisa ye juin kalo tile 18 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati ka ka kunnafoni jalo olu kɔnɔ ni an ka bi kunnafoni di waati olu selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Ali bi an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn kɔni ye lakanako ye ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna na état major général des armées faso jama ladɔnniya kunun juin kalo tile 17 san 2026 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye tarata don juin kalo tile 16 san 2026 Tombouctou marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala Lere dugu kɔnɔna na min senfɛ u ka sanfɛ pankuru ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ de kɔni kan Tombouctou marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala Lere dugu kɔnɔna na min senfɛ a jirala k'a fɔ ko ni banbagaci wale tigilama ninnu kɔni tun b'a la ka taa ni u ka subahana mansin dɔw de kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnniyala El Serabo dugu kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na an ka lakana finitigilakaw ka ɲinini baaraw bonyana kosɛbɛ ni ka dankarikɛ nin ma kofɔlen ninnu kɔni ka ɲanamaya la o siratigɛ la an bɛ to Tombouctou marabolo kelen o kɔnɔna na min na an ka lakana finitigilakaw ka baaraw olu kɔni bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw ka taji marayɔrɔ dɔ o de kɔni kan ni ka dankarikɛ ni taji maraya kofɔlen kɔni na ani jatigɛ wale tigilama caman olu fana ka ɲanamaya la état major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya ko an ka lakana finitigilakaw cɛsirilen kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko sisan yaasa fɛn kɔni ye lakanako ye ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Elhaj Dosolo Traoré sugu ni bɛɛ b'a dɔn suguni kura o de la ale jenini kɔ février kalo tile 15 tɛmɛnen su ka dugu jɛ février kalo tile 16 la san 2026 min senfɛ an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni bɛna jɔ k'a di jagokɛlaw ma maa minnu kɔni ka magasinw fo ka taa se u bolofɛnminɛw olu kɔni jenina tasuma kasara ale de kɔni senfɛ o siratigɛ la sani nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ka ban jɔ la a jirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw olu kɔni labɛnna ni ka a di jagokɛlaw ma yaasa u bɛ se ka feere kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na sani wagati damadɔ cɛ ɲani yɔrɔ minnu kɔni fɔra k'a di jagokɛlaw ma olu ka ban jɔ la. Ka sanga ni lakana baliya ye Lamzanga dugu kɔnɔna na min senfɛ maaw kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ni ka u kunda Ansongo marabolo kɔnɔna na yaasa u kɔni ka lakanako ale kɔni bɛ se ka basigi cogo min na o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko balimafɛn kiti olu kɔni tilanin kɛra ni ka a di nin ma kofɔlen ninnu ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na sani lakanako ale kɔni bɛ se ka basigi kɛrɛnkɛrɛnniyala ni balimafɛn ninnu kɔni bɛ tali kɛ min na o de ye malo fo ka taa se tulu ale kɔni ma ale ni nɔnɔmugu yaasa ni ma kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ye cogo min na sani lakanako ale kɔni bɛ se ka basigi an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Station dɔ datuguli kɔ an ka faba la DGCC mɔgɔw fɛ ka sabu kɛ u kɔni tun b'a la ka taji o de kɔni kɛ bitɔn olu kɔnɔna na ka sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw ka yamaruya tɛ o de hukumu kɔnɔna na kunun araba juin kalo tile 17 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko cakɛda min kɔni bɛ ni olu ka baara ɲɛsin don jago koɲɛw ma ni o ye DGCC Direction Générale du Commerce et de la Concurrence olu mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye kunun araba juin kalo tile 17 san 2026 ni ka station dɔ ale kɔni datugu ka sabu kɛ u kɔni b'a la ka taji dɔ o de kɔni yuruku camion citerne dɔ ale kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na fɛn kɔni ye DGCC mɔgɔw ye olu kɔni ye ni station kofɔlen kɔni datugu min senfɛ a jirala k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛla taji yurukuli ale de kɔni na walima ka taji ale de kɔni kɛ 20 litres bitɔn olu kɔni kɔnɔna na ka sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ka yamaruya tɛ ni o b'a jira k'a fɔ k'i kɔni b'a la ka taji ale de kɔni yuruku ni i minɛna ni wale ninnu kɔni na i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan.
Juin kalo tile 15 san 2026 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Air France cakɛyɔrɔ ye ko ale kɔni bɛna datugu ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na juin kalo tile 30 natɔ san 2026 ni o b'a jira k'a fɔ ko dan kɔni bɛna sigi u ka baaraw olu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye u ka clients ye ko olu kɔni bɛ se ka u ka billet d'avion olu kɔni ta u ka bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ min sen fɛ Air France cakɛlaw olu kɔni bɛ se ka u ka clients olu kɔni dɛmɛ billet tacogo ale kɔni na. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Yaasa ka kɛnɛya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko douane mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye sibiri don sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 wagatiw ka sanga ni miniti 30 ye ni ka tɛgɛda kɛ sɛ yurukulen carton 646 o de kɔni kan fo ka taa se fɛn kɔni ye sɛ pièce carton 142 o de ye kɔni ye yaasa kɛnɛya ko ale kɔni bɛ se ka basigi cogo min na o de hukumu kɔnɔna kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko camion benni min kɔni nana ni sɛ kofɔlen ninnu kɔni ye ko o camion benni 2 ninnu kɔni tun tɛ a yɔrɔ la sani douane mɔgɔw kɔni ka se nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa fɛn min kɔni ye kɛnɛya ko sabatilen douane mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw olu kɔni bonyanen don kosɛbɛ. Wagati min na i ko sisan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana b'a la ka ɲini ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati u ni AES jamana ɲɔgɔn cɛ jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛli la Côte d'Ivoire jamana ministre de la défense ni o ye Tene Ibrahima Ouattara ye ale tun bɛ salon belebele Faransi jamana kɔnɔna na min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye banbagaci wale tigilamaw kɛlɛli kɔni b'a la ka se yɔrɔ min kɔni na ko jamana kelen kɔni tɛ se ka u kɛlɛ tuguni min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko jagoya de kɔni don i ni mɔgɔ minnu kɔni bɛ frontière la olu kɔni ka i dɛmɛ banbagaci wale tigilamaw kɔni kɛlɛli la o siratigɛ la Côte d'Ivoire jamana ministre de la défense ni o ye Tene Ibrahima Ouattara ye a y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana bɛna opération militaire kɔni kurakuraya u ni nin frontière kofɔlen ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ Mali jamana fo ka taa se Burkina jamana kɔni ma ko Côte d'Ivoire jamana bɛna opération militaire kɔni kurakuraya u ni jamana kofɔlen ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka banbagaci wale tigilamaw kɔni kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔna na cogo min na min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ min kɔni bɛ u ni jamana kofɔlen ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ ko o fɔɲɔgɔnkɔ ninnu kɔni bɛna bila walasa ka opération militaire ale kɔni kurakuraya ka banbagaci wale tigilamaw kɔni kɛlɛ ka ban ka sabu kɛ ko ni opération militaire kɔni bɛ u ni jamana kofɔlen ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ fɛn kɔni ye banbagaci wale tigilamaw ye u tɛna se ka bingani wale de kɔni ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ka taa don Côte d'Ivoire jamana ale kɔni kɔnɔna na walima ka bingani wale de kɔni ta ka ɲɛsin Burkina jamana ma ka taa se Côte d'Ivoire jamana ale kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko nin kuma ninnu kɔni ɲɛna nka fɛn kɔni ye a fɔ yɔrɔ ye ko o de kɔni ma ɲa ka sabu kɛ ni Côte d'Ivoire jamana ministre de la défense kɔni tun b'a fɛ ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati u ni jamana kofɔlen ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ a tun kan ka wuli ka se ni jamana ninnu kɔni dɔ la kelen na Mali walima Burkina jamana kɔnɔna na walasa u bɛ se ka bɛn ko la cogo min na nka fɛn min kɔni ye ka bɔ yan ka taa nin kuma ninnu kɔni fɔ nanzara jamana o de ye kɔni kan ko o wale ninnu kɔni tɛ bɛn min senfɛ ŋunuŋunukanw y'a jira k'a fɔ ko nin hakilina ninnu kɔni jɛlen tɛ.
Amita Nigeria jamana kɔnɔna ka sanga ni tajiko gɛlɛya ye fɛn kɔni Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ olu ye kunnafoni kɛ ka jira ka fɔ ko taji ale kɔni tɛna feere bitɔn olu de kɔni kɔnɔna na yaasa fɛn kɔni ye banbagaci wale tigilamaw kɔni kana taji o de kɔni sɔrɔ ka sabu kɛ lakanabaliya ye o de hukumu kɔnɔna na yaasa ka lakanako ale kɔni sabati Nigeria jamana kɔnɔna na Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni kɛ ka jira ka fɔ ko taji ale kɔni tɛna feere bitɔn olu kɔni kɔnɔna na yaasa banbagaci wale tigilamaw kɔni kana taji ale de kɔni sɔrɔ nɔgɔya la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an sanga ni wagati ka ka kunnafoni jalo olu kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini juma kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.